bien an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ye nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosi k'a ɲɛ studio 53 kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ yan nɔ an ka bi kunnafoniw alamisa octobre kalo tile 24 san 2024 kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. baganfeerelaw ka lafasali tɔn ye baganfeere sugu datugu kɔtigɛbali daminɛ kabini o kunungo Bamakɔ ka da u ka baganfeere kɛnɛw layɛlɛmaliw la ka taa Kati fan fɛ min u ka fɔla bɛna gɛlɛya don u ka baganfeereli taabolow la. Mariam Kuyate bɛna a ɲɛfɔ an ye jɛmukan kɔnɔna la. L'Amérique ye lasɔmini kɛ ka kɛɲɛ ni Kore kɔgɔduyan fanfɛla sɔrɔdasi 3,000 bilali ye ka taa Rusi jamana kan. Washington ye kangari da ko y'u sen donnen ye kɛlɛ la k'a sɔrɔ Moscou bɛ kan ka ani Pyongyang cɛla baarakɛɲɔgɔnyaw yakubaya,'u ɲɛɲini. Ka kɛɲɛ ni l'Amérique jamana kuntigi ɲini kalataw ye yan nɔ funteni bɛ kan ka wuli cɛbɔ filaw ka kɔkɔrɔmadonbagaw ni ɲɔgɔn cɛla la. Los Angeles politiki mina feerekɛla fila bɛ kan ka jisuma bɔn tasumaw kan. Nama Jara bɛna a mana bɔ an ye jɛmukan kɔnɔna la. A y'aw bisimila kokura an ka kɛnɛ kan nin ye Malikura jɛmukan kɛnɛ sigilen ye. Baganfeerelaw ye u ka suguw datuguli kɔtigɛbaliw daminɛ kabini kunu Bamakɔ yaasa k'u ka nisɔngoya jira ka kɛɲɛ ni gouvernement ka danatigɛliw ye k'u ka feere kɛnɛw yɛlɛma ka taa Kati fan fɛ. A yirala k'a fɔ awa k'a waleya kelen bɛ degunba ye sogosannaw kan. Mariam Kuyate VOA Banbara ka lasirikɛla taara a kɛnɛ kan an k'a ka laselikanw lamɛn. Kabini septembre kalo tile 19 ni gouvernement yɛrɛ ye laseli kɛ ka fɔ ko ka garibali 7 datugu Bamakɔ sigida caman kɔnɔna na yan nɔ. Kabini o don kana se bi kɔni ma bɛnkan kelen ma sɔrɔ gouvernement ani baganfeerelaw ni ɲɔgɔn cɛ. O siratigɛ la sa baganfeerelaw fara sogofeerelaw kan olu kɔni murutilen don u ye baara bila kabini kunu. N'a ma ɲa k'u y'an wuli ka bɔ an ka baarayɔrɔ la u ka yɔrɔ dɔ d'an ma faya kɔnɔna la salansera la ko aménager an ka yɛlɛma ye u ma sɔn ma. Bon gouvernement ye yɔrɔ min di o bɛ Kati darali kɔfɛ. Bon mɔgɔ min logelen bɛ Murabugu kɔfɛ n'i ko ka bɔ ka taa Kati don o don gɛlɛya b'a la ou bien gɛlɛya t'a la. Latigɛ min talen filɛ nin ye gouvernement fɛ ni ka baganfeerelaw yɛrɛ gɛn ka bɔ o sigiyɔrɔw la a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko yaasa ko Bamakɔ ka kisi terrorisiw yɛrɛ tɔɔrɔw ma. Nka baganfeerelaw y'a yira k'a fɔ ko fɛlɛ tun bɛ se ka sɔrɔ a ko la ka sɔrɔ u ma gɛn. Disposition min b'a la n'u ye yɔrɔ d'an ma u yɛrɛ ka contrôle bila yɔrɔ la. Maa o maa min bila place bɛ maa o maa bolo k'a tigi tɔgɔ ta ka fa tɔgɔ ta ka ba tɔgɔ ta. N'u taara maa sigilen sɔrɔ a fɛ min tɛ gardemɔgɔ ye u tɛ se ka fɛn f'a ye. Baarabila min bolodalen filɛ nin ye baganfeerelaw fara sogofeerelaw kan. An y'a ye n'i ye jateminɛ kɛ tabaliw sanfɛ sogo tɛ fan si lajɛlen na. O siratigɛ la sa an bɛna kuma di sogofeerela dɔw ma. Sogo tɛ ka ye bon mɔgɔ boucher fana bɛ ka na yala sogo mun b'an bolo u bɛ ka la ka olu fana cɛ ka taa n'olu ye. An ma sogo sɔrɔ. Sogo foyi ma sɔrɔ. Foyi ma sɔrɔ. A ye mun san o la ka taa ne. An ma foyi sɔrɔ fɔlɔ dɛ. I bɛna mun de k'i ka nana o. Ala san kɔni m'a dɔn fɔlɔ. An bɛna jɛgɛ dun yanni ɲɛ ka sɔrɔ a la. Grève min daminɛlen filɛ nin ye baganfeerelaw ani boucherw yɛrɛ fɛ a bɛna kuncɛ waati min na u y'a yira k'a fɔ k'u t'a waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔn. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan kunu araba la Laginɛ Kiriso ye laɲini kɛ ka président Alpha Condé min ka fanga dafirila san 2021 waati la ka ministre kɔrɔ dɔ ɲangi ne san 5 kaso ye ka sabu kɛ ko a ye yuruguyuruguba kɛ furuba nafolo olu kan. Kiiritigɛ ni a bilala décembre kalo nata tile 18 na san 2024. Halisa ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye ayiwa Human Rights Watch n'ale ye adamadenya baɲumankɛ tɔnba ye Burkina fanga lagosi k'a ma sɔn ko ka dankarili waleya juguba minnu adamadenya hakɛw kan ko fɔli kɛ u ka gafe kɔnɔ u ye min ci ka taa Commission africaine des droits de l'homme ma. Mohamed Youssouf ka laseli don min mana bɛ bɔ an ye Georges Atino fɛ an ka lamɛn. Human Rights Watch y'i ka jɔrɔna jira sabula ko Burkina Faso tɛ ka ɲɛɲuman jira ka kɛɲɛ ni hadamadenw ka hakɛw lafasali ye farafina tɔma ka jɛkulu ɲɛkɔrɔ mun ka baara bɛɛ tali kɛ o kan kɛrɛnkɛrɛnya la n'o bɛ wele ko Commission africaine des droits de l'homme.
o mun b'a ɲini a ka tɔndenw fɛ k'u ka jateminɛ sɛbɛn kɔni di hadamadenw ka hakɛw la tiɲɛni kan u ka jamana kɔnɔ ani fana u ka perepelatigɛ k'a fɔ u ye fɛɛrɛ minnu bila sen kan waasa ka dansigi o la. Burkina Faso ale mun ye jateminɛ sɛbɛn mun kɔni jira o jateminɛ olu b'a ta san 2015 la ka taga bila san 2021 na. O sɛbɛn mun kɔnɔko kɔni jirala arabadon Alan Gari Human Rights Watch kɔni ka ɲɛma dɔ farafinna ale fɛ Burkina Faso kɔni ka jateminɛ sɛbɛn in kɔnɔ kuma ma kɛ walifarimaw kan minnu kɛra san laban tɛmɛnenw na an kɔrɔ. Cisama nin tɛ hadamadenyaw ka jɔsariya tiɲɛni damadɔ fɔ an ye minnu sɛbɛnw jira i n'a fɔ baɲumankɛ Human Rights Watch san 2021 o ni san 2024 cɛ. O la ni kunnafoni tɛ sɔrɔ nɔgɔyala jamakulu fɛ nin waati nin na an y'an sen don jamakulu kɛrɛfɛ k'a ladɔnniya an ka seereya sɛbɛnw hakɛ la walasa a ka se ka jateminɛ. This into consideration. Hadamadenw ka hakɛw lafasalikulu minnu bɛ Burkina Faso olu y'a jateminɛ k'a fɔ ko hadamadenw ka hakɛw kɔni bɛ ka tiɲɛ ka sɔrɔ o waati kelen na ko faso kɛlɛbolo bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ waasa ka jatigɛwalikuluw kɛlɛ. Baɲumankɛtɔnw olu b'a lase fana k'a fɔ ko jamanaden dɔw jagoya minɛna wa ko gɛlɛya sera fana kitiko taabolo ma fo ka taa se kunnafonidisow ma wa ka fɔr'o kan ko jatigɛwalikuluw olu fana kɔni jalakilen don sabula k'u ye binganiwalew kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ka dɔw faga ani ka bingani kɛ dugu caman kan Burkina Faso. Faso kɔni ka jateminɛ sɛbɛn b'a ɲɛfɔ ko marabajɛkulu ye baarakulu dɔ bila sen kan waasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ jatigɛwale binganiw kɛbagaw kan ani ka sɔrɔdasiw kalan kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka se ka hadamadenw kɔni ka hakɛw lafasiliko kɔni faamu ko ɲuman. Paul Ogendi ale bɛ kalan di Nairobi sanfɛ kalanso la wa a bɛ baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la farafinna tɔnba ka jɛkulu la mun kɔni ka baara sinsinnen bɛ hadamadenw ka hakɛw lafasali kan. Ale fɛ jamanaw ka jateminɛ sɛbɛn bɔli o bɛ se k'u dɛmɛ u yɛrɛ ka jamanadenw kɔni lafasa ko ɲuman. Jateminɛ sɛbɛnfura bɔli o jagoyalen don jamana kan yaasa a ka se ka don farafinna bɛnkan sariya la walima a k'a bɛrɛbɛn lahala minnu bɛ bɔ a koɲa la. N'i ma sɛbɛnfura labɔ a ka gɛlɛn cakɛda so fɛ ale ka baara sarati kɔnɔna la k'o jamana dɛmɛ fiɲɛ minnu bɛ a ka lahalaw la a ka se ka dɛmɛ sɔrɔ o la. Hadamadenw ka hakɛw lafasalikɛlaw kɔni ka fɔ la hali bi dame ka kari Burkina Faso denw olu ka hakɛw la. But there are also other. Nga haminako wɛrɛ fana bɛ yen i n'a fɔ jamanadenw ka yɔrɔ lakananiw walekɛlaw kunnafonidilaw ani fanga sinama politiki tɔnw ye minnu kɛra fanga ka bon ni fɛn ye ka tunu nka tiɲɛna u wajibilen don ka fara kɛlɛkɛnɛ ɲɛfɛla la silamɛya marifatigi kɛlɛliw la mɔgɔ minnu kalan si tɛw bolo sɔrɔdasi baara la o bɛɛ n'a ta u bɛ bila ɲɛfɛ. O de kama an b'a ɲini jamakulu fɛ n'o ye komisiyɔn ye a k'a janto nin fɛn fiɲɛmaw ni farafinna sariyasunba tiɲɛniw na ka wele bila Burkina Faso fanga ma a ka jaabi di o tɔɔrɔw ma. Farafinna tɔnba ka kulu mun bɛ hadamadenw ka hakɛw lafasaliko kunna o bɛ se yɛrɛ ka ɲangili fana bin kɛrɛnkɛrɛnnen la jamanaw kan sabula k'u ma u ka jamanadenw ka hakɛw lafasa ko ɲuman. Ni lahala ninnu caman talen don yaasa jamana ɲɛmɔgɔw u ka se k'a faamuya mun bɛ sen na ani wagati dɔw la ka se ka weleweleda kɛ jamanaw ye u k'u bɛrɛbɛn farafinna sariyaw ale ka lahalaw ma. Nka n y'a kɔlɔsi fɛnɛ k'a fɔ ko cakɛda so a bɛ se ka cidenw bila ka taa jamanaw kɔnɔ ka taa yɛrɛlakunu baaraw kɛ yaasa ka kuma ni jamana ɲɛmɔgɔw ye minnu u ye nin waleya ninnu kɛ. Hakili jiginna salon farafinna tɔnba ka kulu mun bɛ adamadenw ka hakɛw lafasaliko kunna o tun ye sɛbɛn dɔ ci Burkina Faso ma k'a ɲini jamana in fɛ k'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la duguladen dɔw fagali kan Yatenga mara la. An bɛ waati minnu na sisan a jirala k'a fɔ ko baɲumankɛw ka baara lagosilen don kosɛbɛ Sahel maraw kɔnɔna na ka sababu kɛ lakanabaliyaw ye min ma sɔrɔla dansagokɛlaw ka dankariliw fɛ yaasa ka kunnafoni jɛlenw sɔrɔ a taabolo ninnu kan an ye wele bila an balimakɛ Sulemani Darabo ma ale bɛ an bolo nɛgɛ kan ale ye secrétaire permanent des organisations non gouvernementales SPONGE min dagalen bɛ Wagadugu o tɔnden ye ayiwa an balimakɛ Sulemani Darabo an ka foli b'i ye i bisimila an ka kɛnɛ kan. Ɲininkali fɔlɔ ye min ye yala Médecins Sans Frontières ka
minan cɛ ka bɔ Burkina Faso jamana kan balala e la wa? Ok, an ce radio Voix Afrique. Ani baraji ay kuma duma ne fana n ta jira ko an gbɛni tɛ ka ɲɛ mais n bɛna dɔɔni kɔmɔra ka fɔ a ye. N bɛna min fɔ a ye tɔgɔ ne tɔgɔ ko Darabu Sulemani. Ne bɛ tɔn min na o tɔn nin bɛ wele Frère Burkina. O tɔn nin lo bɛ secrétariat permanent ra. Secrétariat permanent y'an ka collectif lo ye. Donc ne fana an bɛ baara kɛ Tugan mara fan fɛ ka taa Mali fan fɛ. Tɔn kelen b'an fɛ Mali la k'o b'a wele ko ROUGIR. ROUGIR, Réseau des organisations pour la gestion intégrée des risques en Afrique, à 16 jours Bamako. Donc, avec moi, il faut qu'on mette sans frontières et tuna barake Burkina Faso, Wali, ou Baskata. Match barame officiellement. Nous connaissons match barame officiellement, mais on y a quelqu'un où il y a poigné. Nimbe amassé au Madou. Parce que au Nasara, oui, concept double, localisation, partenariat, ani faire. Alloté, barame kainka ke, ou kainka di, sel mouma, ou baké, ou boulou pour faire. Ou comme ça, mais nous, tara, baram tumukeni, paratina, muso B, demson B, cadre B, amsuko baramike, ou boulou pour localisation. Depuis au dam nana, vous s'entendez, normalement, insécurité nana, ou à foyer, nan, c'est yoromena, ambu bama, loup obéi, foyer obéi, famille obéi, en cas de nique, en bas d'où va faire parce que nous sommes nous là. En tant milliard loué, sinon, ma c'est Kamado. Yoro d'obéi et sécurité du yoro là. Yoro d'obéi et sécurité le yoro là. Donc, au lieu qu'un cas si, ou à vous, ou bien yoro wore, ou bout de la so, mine de comme na chini, il y a des convois sécurisés, militaires ou trois convois sécurisés qui habituent de mon bloc, Mado Abdouadien kono avec souma ni fla le ko lu santé là avec souma. Wolo essentiel donc ni y'a faamuya aw de nunu be baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛna ni dɛmɛkɛfɛn ninnu ye aw minnu bɛ baara kɛ terrain kan aw de bɛ u ta k'u lase population ma ko di. Voilà ok maintenant sisan dɛmɛkɛfɛn ninnu u bɛ se wa walima u tɛ se. Bon, demain, on n'a pas fourni, parce que Bibi n'a pas qu'un baranque, ni militaire au Tara, humanitaire, tout sur la sauve, à va pour ni demain, qu'on dit sur ni canon talo, on va sécuriser avec ce word. Demain, qu'on dit casser, ni vite fait, on vous sait mais les Puritani demain fait étape, Gamana Tibalon, il vit fait Kiroma, il m'a dit Gamana ma abna doma, à quel coup nous va en bête, ni fait dit l'outrima, avec dem sauvema, avec une doma. Mais nous, au stade Tama, c'est même si à compter ces journaux comme l'eau, buta, ou c'est à journal, mais avec ces militaires dans le Madora et d'où nous fait, Madora fait de vous manquer. Mais Bibi, Ibrahim Traoré, capitaine Ibrahim Traoré, pouvoir là, c'est Kamambisi. Là, il FDS ou contacter drone, ou ABC. Donc, il y a, donc, Médecins sans frontières. Ni ye faamuyali k'i ka kuma la sa i bɛ fɛ ka min fɔ Médecins sans frontières ti fɛ k'a labila u tɛ fɛ fanga mɔgɔw k'a dɔn fɛn min b'olu kun ka taga wa. Voilà o fana baara kɛ. Ok. Sinon ni ma se taari ma don a ye baara kɛ dugu kɔnɔ a bɛ san 20 bɔ donc yɔrɔ dɔ bɛ yen kɛlɛ bɛ yen mɔgɔ ɲɛnɛmaw tɛ yen. Gouvernement fana y'a fɔ n'a b'a fɛ ka baara min kɛ o a y'a di dugutigiw bɛ baara min kɛ u b'a tilan o yɛrɛ hali u kɔni tɛ ka taa tilan o ye mais dugutigiw bɛ yen. O ye famille kelen o bɛ se ka tilan o ye a b'a fɔ an ye an bɛna kɛ ni mobili ye ou avion ye a bɛ wari d'a ma an bɛ taa d'o ma o bɛ wari tilan o yɔrɔ la gouvernement fana y'o fɔ kɛ ne kɔni ma baasi sɔrɔ o la mais n'o yɛrɛ t'a fɛ ka sigili o taara baasi taara mais baara min bɛ kɛ nin denmuso bɛ fila sɔrɔ cɛkɔrɔbaw bɛ fila sɔrɔ o bɛ fila nin di gouvernement ma a bɛ taa d'o ma a tɛ tɛmɛ o kan don madame a journaliste a b'o ye k'o k'o ye. Baasi t'a la ayiwa sisan yala i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna baɲumankɛw n'olu ye ONG ye. U ka baara bolo a bɛ cogoya jumɛn na nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina jamana kan aw bɛ ka baara kɛ lafiya kɔnɔ wa walima aw tɛ ka baara kɛ lafiya kɔnɔ. Lafiya kɔni tɛ yen an ka cɛ fɔlɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen an tɛ se o la yɔrɔ bɛ yen ka taa Mali fan fɛ an bɛ baara kɛ n'o ye ka taa Niger Burkina yɔrɔ dɔ bɛ an tɛ ka se yen parce que insécurité bɛ yen yala o dugu dɔw la a ka nɔgɔn dugu dɔw la a tɛ yen i don n'i taara kelen tɛ fana i bɛ se ka kungo sɔrɔ donc ONG ka baara kɔnɔ gɛlɛya caman b'a la déplacement ko
a wari nana caya i tun bɛ mɔgɔ dɛmɛ ni fitinin ye o tɛ k'a dɛmɛ tugun n'i k'i b'a dɛmɛ k'i bɛ wari caman bɔ tugun donc gɛlɛya bɛ yen a y'a lɔn insécurité fana mɔgɔ caman tun bɛ na dɛmɛ d'an ma bon dɛmɛ tɛ dira tugun mɔgɔ caman bolila ka taa o ta jamana na o sɔgɔra o ta jamana na o sɔgɔra n'o ta wari bɛɛ ye an y'a fɔ n'a b'a fɛ k'an dɛmɛ a bɛ min bɛ yen a b'a di an bɛna se o ma mais dɔw bɛ sɔgɔ n'o ta fɛn ye dɔw bɛ sɔgɔ ni nin ye dɔw b'a kɛ ten dɔw b'a kɛ ten donc an tɛ ka foyi fɔ sinon mais a ka gɛlɛn parce que an tɔn minnu bɛ village la a ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ayiwa an ka ɲininkali waati sera a kun ma an bɛ k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye Sulemani Darabu ye ale ye secrétaire a bɛ secrétariat permanent des organisations non gouvernementales SPONGE u tɔnden don a ka baɲumankɛ tɔn bɛ u kɔnɔna la an ka foli bɛ i ye Sulemani ayiwa an b'a ɲini an selen an ka kunnafoni taku filanan taku fɔlɔ laban waati ma a ye to nɛgɛ kan a ye to kunnafoni kɔnɔ an bɛ fiɲɛ minɛ ka segin ka na sisan ka na jɛmukan in tɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ. an balimaw ani yantuma a yirala k'a fɔ ko maa 170 bɔnɛna u ka ɲɛnɛmaya la kabini samiya daminɛna mali kɔnɔna na ka da kunnafoni min lasɛrɛ furancɛ fan maaw fɛ min ka baara ɲɛsilen don gɛlɛyaw o ni balawuko la maa caman fagara ka maa caman fana tɔɔrɔ sanjiba nin fɛ jamana fanga ka laɲiniw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko u ni balawu ko jira u ka ɲɔgɔn ye caman na nka aw yɛrɛ fɛ mun de bɛna se ka kɛ don n'aw natan la ka ɲɛsin walasa ka se ka ni balawu suguya kunbɛn mun de ka kan ka kɛ aw ko di ayiwa an n'an jɛɲɔgɔn baarakɛlaw n'o ye radio farafina gun kan an bɛna nin jɛmukan lase aw ma octobre kalo o tile 25 la ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka baro la aw bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru siraw fɛ n'o ye 001 202 619 02 70 ayiwa nin jɛmukan gɛlɛn nin a kana fɔ kɔ dɛ. Ni an seginnen ka na an ka studio 53 kɔnɔna la ka fɔ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye aw bɛ ka Malikura jɛmukan de lamɛn ayiwa nin waati in na an donna an ka kunnafoni taku filanan kɔnɔ ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye l'Amérique ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Kore kɔgɔdugu ka sɔrɔdasiw 3000 ɲɔgɔnna bilala ka taa Rusi jamana kan minnu ye baara yɛrɛ daminɛ kaban sɔrɔdasiw ka gun caman kan ayiwa ko o sababu la ayiwa ko ne o koɲa ninnu ka kan ka ta sɛbɛla kosɛbɛ ko sabila n'u u yera Ukraine kɛlɛkɛ kɛnɛ kan ayiwa ko kɔrɔ ye k'a fɔ k'u fɛnɛ donna kɛlɛ la bi alamisa in na Rusi wasadenw ye latigɛw tigɛ u ka baarakɛɲɔgɔnyaw kan k'u vote u ni Kore kɔgɔdugu fanfɛla cɛla la halisa l'Amérique jamana la yan nɔ l'Amérique jamanakuntigi ɲini kalataw olu bɛ sen na a yirala k'a fɔ ko kalatalaw kɔkɔrɔmadonbagaw ayiwa funteni b'a la ka wuli olu ni ɲɔgɔn cɛla la feerekɛla dɔw ye feerekɛla 2 olu yera Californie mara fanfɛla la ayiwa u b'a la ka sumaya dun ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa kɛlɛ kana bɔ a la ni ka bɔ Californie mara la Jena Dulot VOA ka laselikɛla ka laseli don a mana bɛ bɔ an ye Nama Jara fɛ an ka lamɛn. Sandra Orobi bɛ démocrates ka politiki tɔn kɔnɔ Californie a ye jagokɛ yɔrɔ dɔ ye fɛn o fɛn bɛ feere a kɔnɔ Donald Trump de ka jagokɛ fɛnw dɔ o yɔrɔnin bɛɛ la a dusu tiɲɛna bawo a ɲɛ tɛ a ka politiki tɔn ka jagokɛ fɛnw na o kama a fana ye jagokɛ yɔrɔ dɔ dayɛlɛ Kamala Harris tɔgɔ la. An tun t'an ka politiki tɔn lafasa nin don labanw na walasa a ka sankɔrɔta an tun tɛ bɔ kɛnɛ kan an b'an ka kow to an kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen bonya nka kabini Trump ka kow bɛ ka bɔ kow yɛlɛmana sisan politiki tɔn sankɔrɔtali kɛra ɲɔgɔndan ye i n'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu wala a ka kan an ka bɔ kɛnɛ kan. Conte d'Orange dugu la n'a bɛ Californie mara kɔnɔ a fanba bɛ républicains ka politiki tɔn de bolo k'a sɔrɔ Californie mara fanba bɛ démocrates de bolo nka Conte d'Orange kɔnɔ républicains do i n'a fɔ Elvi ani Eddie Penting u t'a fɛ hali o tɛ ka kɛ Kamala Harris tɔgɔ la an t'a fɛ o ka kɛ yala aw t'a fɛ u ka kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ wa bawo Conte d'Orange ye républicains dɔrɔn de ta ye démocrates bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ la u ka taa yɔrɔ wɛrɛ la nka u kana fara ɲɔgɔn kan
Steve Lawrence ye républicain ka politique ton mogo doye abe Donald Trump ka jago ke fɛnw de feere a damine mankan dɔ kɛra ani Sandra Robi cɛ ni démocrates ka politique ton mogo do nga a laban u bɛnna ka fɛrɛliw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka yɔrɔ in tila u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ne ye républicain ye ale ye démocrate ye k'an tɛ se ka fɛrɛliw kɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na o t'a la tiɲɛ don an ka hakilinaw tɛ kelen ye nga o man kan an ka kɔnɔnajuguyaw dɔn aw ni ɲɔgɔn cɛ politiki kosɔn an bɛɛ bɛ se k'an ka fɛrɛliw kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ni bɛn kɔnɔ k'a sɔrɔ an ma nin juguya kɛ ɲɔgɔn na. Susan Johnson bɛ démocrates ka politiki tɔn kɔnɔ ko ka fɛrɛliw kɛ ɲɔgɔn kan tan hakilina ɲuman dɔn. I think it's really smart. Ne hakilila o ye ko ɲuman de ye ni mɔgɔw bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ ka baro kɛ tan u bɛɛ bɛ se ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Zaid Habeibe ye républicain ka politiki tɔn mɔgɔ dɔ ye ko nin fɛrɛli kɛnɛ in b'a jira ko bɛn bɛ Amérique jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'u tɛ sɔn ɲɔgɔn hakilinaw ma politiki siratigɛ la. Bɛɛ bɛ hakilinata fɔ i sago la ne bɛ BJ fanga sariyaw labato jamana kɔnɔ o hakilina kelen de bɛ politiki tɔn dɔ in fana la. Sandra Robi ni Steve Lawrence y'a fɔ k'u kɛra terimaw ye nin kalo labanw na fɛrɛli in kosɔn wa basi foyi tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ hali n'u tɛ politiki tɔn kelen kɔnɔ u bɛ jago kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ni bɛn kɔnɔ kiliyanw ɲɛna u kɛra sababu ye fana k'a fɔ ɲɔgɔn ko ban kiliyanw don ni ɲɔgɔn cɛ politiki siratigɛ la. L'Amérique kɔkan ko kotigi Anthony Blinken ye laseliw kɛ bi alamisa in na k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnya kɛnɛw bɛna sigi don nataw la teliya la yaasa ka bɛnkan sɔrɔ maramafɛnw sɛmɛliw kan Gaza ne welekan bilali ye Banisirala ani Hamas ma awa k'u ka bɛnkan telimanw sɔrɔ dɔgɔkun fila dɔrɔn ani l'Amérique jamanakuntigi ɲini kalataw ni ɲɔgɔn cɛla la nin ye Blinken ka taama 11nan ye arabula gun mara yɔrɔ kɔnɔna na. Sisan an bɛ taa Nigerkaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko u ka politiki cɛmɔgɔba min kɛra premier ministre ye ka tɛmɛ fatura kunungo octobre kalo tile 23 la san 2024 ka si to san 74 na ayiwa Maman Ama ale tun ye fanga garadabaga kamalenba ye Niger jamana kan an ka Alpha ka lamɛn a kan. Je ne peux décider de rentrer que si les militaires me disent de rentrer, que ce soit pour aller en prison ou que ce soit pour me libérer. Nin de kɛra Hama Amadou ka kuma fɔlɔ ye tile damadɔ Bazoum ka fanga dafirilen kɔfɛ o y'a sɔrɔ a tun bɛ jagoya sigi la nin y'a san 2 nin kɔ ye Faransi dugukolo kan nka mun y'o las'a ma walasa ka faamuyali sɔrɔ an bɛ sigi dɔɔni san 2013 utu kalo o y'a sɔrɔ Hama Amadou bɛ Niger député bulon ɲɛmaaya la Mahamadou Issoufou Hama Amadou jɛɲɔgɔnkɔrɔ ye kiribulon yamaruya ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Hama ni a muso filanan kan k'u ye denkɛrɛninw olu ŋanamu Nigeria jamana kan Hama sera ka boli ka taga tɛmɛ Burkina fɛ ni k'a yɛrɛ sɔrɔ Faransi a muso Hadiza Hama datugulen tora kaso la Hama ko a sigalen bɛ Mahamadou Issoufou la k'o bi k'a ɲini k'a lakari cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na ni ngalonkumaw ye n'o tɛ k'a tile kelenma denkɛrɛnin ŋanamu k'a muso jiginna fila ni minnu na Nigeria olu tɛ den suɲɛniw ye san 2 jagoya sigi kɔfɛ a seginna ka na ni a yɛrɛ ye Niger san 2015 nka a selen Ɲame a minɛna o yɔrɔ bɛɛ ka taga n'a ye kaso la o dun bɛɛ la san min dara o kan Hama Amadou y'a kanbɔ kalata la k'a to kasobon na sans me vanter que tous ceux qui prétendent vouloir gouverner le Niger nka o ma mɛn sabula bana ye marabagaw jagoya k'a labila a ka taga a yɛrɛ furakɛ tuguni Faransi a sigilen ka na san 2019 a minɛna tuguni k'a datugun hali bi denkɛrɛnin suɲɛni ko in na o de kɔfɛ coronavirus wagati san 2020 Issoufou Mahamadou jɛnna k'a bila jamanakuntigi ka yafa grâce présidentielle hukumu kɔnɔ nka kalata kɔ ni o ye Mohamed Bazoum se fanga la Hama Amadou minɛna k'a datugun k'a ye jamanadenw lamuruti ka fitina wuli dugu kɔnɔ k'u ma sɔn kalata jaabiw ma o de kɛra a ka minɛliko laban ye sabula a ka bana wulilen tuguni u y'a labila ka taga a furakɛ fo général Tchani kelen ka fanga dafiri salon o y'a yamaruya ka segi ka na faso la bi sɔgɔmada in na général Tumba kɔnɔko ministri nana sangafo kɛ gouvernement tɔgɔ la Hama Amadou ka so an k'a lamɛn. Le général Abdraman Tchani présentait les condoléances
Général Abdraman Chani de yen bila ka na sangafo kɛ marabagajɛkulu bɛɛ tɔgɔ la. An ye an bɛnkɛ an kɔrɔ ka banni mɛn. O de kama jamana ɲɛmaa y'a kanu k'an kana ani denbaya ni teriw ka kuma walasa ka bɛn kɛ janada kɛcogoya la. An b'a dɔn a kɛra min ye Niger kɔnɔ maaba tun don. O kuma na tasibila na kɛ a ye ani min ka kan walasa a ka dɔn a ye fɛn o fɛn kɛ jamana in ye taaɲɛ ni bɛn kan. Tout ce qu'il a fait pour ce pays, pour la stabilité et le développement de ce pays. Hama Amadou kɛra Niger politiki cɛ ɲamaba ye. A kɛra marabagajɛkulu ye siɲɛ 2 a ka carrière kɔnɔ. Fɔlɔ Mahamadou Ousmane ka faso mara wagati. O kɔfɛ ani Mamadou Tanja fana ta. A y'a kanbɔ siɲɛ caman jamana ɲamaya nɔfɛ nka a ma se k'a sɔrɔ. Hama Amadou tun ye jamatigi ye. Niger ka den caman tun bɛ u yɛrɛ ye a la. K'a tilennen don. Dɔw yɛrɛ tun dalen b'a la ko a na kɛ jamana ɲɛmaa ye ni nin donatɛmɛ fanga tɛmɛna. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la. An ka Siyaka Tarawele lamɛn sisan farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Basketi sanfɛciliko kun kan Académie Basketball Tangara n'a filɛ Bamakɔ Sotuba 3e port dugu ma a ɲɛma Nɛnɛ Amidou Tangara ye badenya ɲɔgɔndan sigi sen kan walasa a ka yɔrɔ kala ko dɔn. Programme dɔ b'an bolo programme a bɛ catégorie dama kan. Catégorie poussin, catégorie cadette, catégorie junior et catégorie senior. Alhamdulillah ni ala sɔnna semaine kɔnɔ ninnu bɛɛ ka programme sigilen don yaasa an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na an ka laɲini 3 kan n'o ye basketi, leadership ani citoyenneté. Académie de don an ka laɲini denmisɛnnin sigiyɔrɔma 15 catégorie bɛɛ la o y'an ka laɲini nka n'an sera se junior ma ok an ka laɲiniba ye denmisɛnnin 20 de bawo an bɛ fɛ ka se ka an ka denmisɛnnin 15 lamɔ ka yɛlɛ ka t'olu bila an ka junior la yaasa an bɛ se ka an ka compétition nationale participer cogo min yaasa centre ka kɛ club ye cogo min na. Colonel Abdoulaye Koulibaly ale ye Académie Basketball Tangara de Sotiba denfa ye a ma kani Soja Dogo. Denmisɛnw minnu bɛ Sotiba ani denmansaw u bɛɛ ka na ka fara an kan an bɛ se ka ni di nin centre ma cogo min na sabu an sigida bɛnnen don Sotiba kan a ka d'an ye Sotibakaw ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sportu la bon ne y'a fɔ nimisiwasa min b'an na o ye an ye kɛnɛ sigi Sotibakaw nana mɔgɔ wɛrɛ fana bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na final la bi a y'a ye Marseille kaw ni Jelibugukaw de bɛ ɲɔgɔn na donc an bɛ se k'a fɔ o ye nimisiwasa fɔlɔ ye parce que e ka kulon sigi mɔgɔ wɛrɛw bɔra ka na fo olu a ta u sɛbɛ la fo ka se final ma o b'a yira k'a fɔ leçon don nin kɛra sababu ye Sotiba jeunes ye ɲɔgɔn sɔrɔ kabini a daminɛ don an y'a ye Sotiba secteur 6 minnu bɛ yen u denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ u nana an ɲɛ bɛ niveau de jeu min na bi nin b'a yira k'a fɔ ninnu minnu nana centre don mais an ɲɛ bɛ denmisɛnninw na denmisɛnnin minnu talan bɛ minnu na Mali yɛrɛ bɛ se ka jigi da minnu kan don nataw la. Jelibugu de ye final jɔnjɔn ta jumajan tɛmɛnen ka bɔ Marseille ɲɛkɔrɔ a kɛra muguri belebele ye kɛnɛ kan. Senatɔlɔntanko kun kan tournoi fois A n'a bɛ cɛmanninw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan o ɲɔgɔndanw bɛ senna Senegali jamana kan CAN U17 nata ɲɛbila ɲɔgɔndanw don poule ɲɔgɔndanw bɛ senna o siratigɛ la sini juma groupe A kɔnɔna na Gambie ni Senegali jatigi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ groupe B kɔnɔna na Sibiri nata Sierra Leone ale ni Mauritanie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Guinée Bissau ale ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Nin bɛ dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na an bɛ kunnafoni ninnu a b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ belebeleba n'o ye www.voabambara.com ani an ka réseaux sociaux kan Facebook ani YouTube kan awa k'a fɔ aw ɲɛna aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision siraw kan a k'an bɛn sini.